kanbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ ko nin hɔ émission mani daminɛtɔ ye n'o ye zikiri waati Mali kunnafoni pɔyɛnɛti ale jabarani kan kanbagaw an y'o de fɔ a ɲɛna anw min yan nɔ aw de kama ka se ka aw nisɔndiya cogo min k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan ayiwa an y'an munumunu ka taa Segu an n'an ka zikiri dara waraba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi kanbagaw bi ta tigɛ basi ko min na bɛ dɛsɛ dɛ bi ta bɛna kɛ Segu kaya de ye bi ok kanbagaw an tɛna kuma janya komi an ka dankɔrɔba b'an yɛrɛ bolo kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ an bɛ kuma d'a ma a y'a yɛrɛ fɔ anw ni aw ye an bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamaleykum karamɔgɔ. Waleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Somɔgɔw baasi foyi tɛ alhamdulilayi tɔɔrɔ si t'i la baasi foyi tɛ nse i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an na an lajɛlibagaw ya. Ayiwa alhamdulilayi an b'an sinsin ni Ala ye fɔlɔ ka sɔli ka Alakira kan k'an karamɔgɔ n'an fa an n'an ɲɛjɔyɔrɔ n'o y'a Seyidi Sheikh Sharif Usmane Madani Hayidara ye ka bonya belebele d'a ma o kɔfɛ nin y'a balimakɛ n'a badenkɛ mankan ye n'o ye zikiri roi Basiru Jara Segu zikirila ka ɲɛma. Basiru Jara Basiru Jara Basiru zikiri Basiru Jara Basiru. Ok faamuyali sɔrɔla la ok kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka saya tɔgɔ fɔ ye zikiri Basiru Jara ok Basiru sani an ka taa ni kuma ye i bɛ se k'a jira kanubagaw la k'a fɔ vraiment Basiru yɛrɛ de ye nin ye mɔgɔw bolo bi studio kɔnɔna na. I b'a fɔ k'a jira kanubagaw la cogo di ka se ka acapella dɔ kɛ kanubagaw k'a dɔn cogo min na ko Basiru yɛrɛ ye nin ye. N'Ala sɔnna problème foyi t'a la. Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wa sallam ni ngoni nafo Muhammadu la kanu la hormana fi dunya wal akhirah. Chato alama ja fente alabode Chato alama ja fente alabo Teri juguto aladima ngania juguto alama Chato alama ja fente alabode Teri juguto aladima ngania juguto masadima fitiri waleto aladima la Chato alama ja fente alabode Laila Mamadu Rasulullah Chato alama ja fente alabode Chato alama ja fente alabo fente alabo. Merci. Oui tiens ni ko goto alama kwani o bi ɲɛnabɔ foyi tɛ ale bɔ ale de an bɛɛ tigi ye. Ok o jara kanubagaw aw bɔra ka ye san aw y'a dɔn k'a fɔ ko Basiru yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye. Ok Basiru an bɛ tɛmɛ ni an ka babu ye. N'Ala sɔnna. Ok Basiru Basiru yɛrɛ nana zikiri da kɔnɔna na cogoya jumɛn na. Ayiwa alhamdulilayi rabil alamina n'i ye ɲininkaw la diyara n kosɛbɛ ɲininkaraw la siɲɛ caman fan bɛɛ ne y'a yira diɲɛ bɛɛ la n ko karamɔgɔ tɛ ne na ne ma taa n sigi maa fɛ n ko ka ne kalan zikiri la fɔlɔ ɲɔ fɔ telesow la ɲɔ fɔ arajosow la Basiru ka zikiri dira a ma Sogo de la hali sini Basiru bi ten mais yan'o kɛ Basiru ye wotoro boli kɛ ka wari ɲini ka d'a ba ma ka tila ka mɛnganisiya kɛ Segu ka zɛrɛ ci k'a dan kunkolo la ka yaala n'a Segu ntɛnɛn na k'a feere ka wari ɲini ka di n ba ma ka bulubow bɛɛ kɛ ne ye baara caman kɛ minisiya n ye ninnu bɛɛ kɛ quoi zikiri bɛna di Basiru ma waati min na a dira a ma ka bɛn juma su de ma i b'a fɔ sura ɲɔgɔn na n kalela Ala la Ala min ɲɛ b'an na ne ka zikiri nana nin cogoya in na sɔnni k'a fɔ ko n taara mɔgɔ fɛ ko ka n kala a ma kɛ fɔlɔ wa n b'a dɔn a tɛna kɛ fana awɔ. Ok faamuyali sɔrɔla la mais Basiru ka o zikiri dira a ma dɔnkili dɔ de dira a ma wa ou bien a fɔra Basiru ye ko Basiru kɛ zikiri dala ya. Non zikiri da. Non dɔnkili de dira Basiru ma a k'o da dugu jɛlen sɔgɔmada fɛ n y'o fɔ n ba ye a ma sa balolen bɛ yen n ko bara a bɛ n ko sura n ko ne dalen n ko fɛn dɔ de nana ne ma jinɛ de don wa adamaden de don wa mɛlɛkɛ don ne m'a dɔn mais a ye dɔnkili dɔ de fɔ n ye o y'a sɔrɔ arapɛya de tun ka di ne ye arabu de tun ka di n ye kojugu n ko fɛn ye dɔnkili dɔ fɔ ne ye dɛ n k'e k'a lamɛn tan n ka sɔrɔ ka dɔnkili de da n ka musokɔrɔba ye dɔnkili yɛrɛ n y'a kɛ studio ye k'a clip bɔ tuguni a clip yɛrɛ kɛ mɛ fan bɛɛ n'o Alakira fase
problem foyi t'a la okay ala k'an bɛɛ sababu ma sorry ala kɛra bonya kama sɔli ala mahamadu ya rabi muhammadu nabi ɲuman in de ɲɔgɔn ti da ya rabi muhammadu nabi ɲuman in de ɲɔgɔn ti da ya rabi muhammadu nabi ɲuman in de ɲɔgɔn ti da mi kuma ni mamadu ye maminata wolo de kodo mi kuma ni mamadu ye abudulayi denkɛ kirawa ya rabi muhammadu nabi ɲuman in de ɲɔgɔn ti da sisan ni dɔnkili okay family saralola ni ne dira Basiru Masogola ka kenda o de nana ni ka zigiri dai okay halbi ala ka continue amen ala ki na falan wa kwanana okay Basiru o kadam no watila kana sisana o wi sanjuli bo febe santan ko abobo Basiru album bo o konnana album joli bonye cassette industriel yɛrɛ bɔ min bɛ kɛ radio la waati min na n y'o bɔ o kɔfɛ n ye son caman bɔ i b'a dɔn son kɛli transféreli bon ala nafati cassette industriel bɔ labili n kɔni ye son caman bɔ o kɔfɛ n ye clipw fana kɛ ok famille sɔrɔla la ok Basiru komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zigiri waati zigiri da Basiru bɛ se ka ɲɛfɔ ye zigiri yɛrɛ kɔrɔ ye fɛn min ya bon alhamdulillah zigiri yɛrɛ kɔrɔ de ye ala kosumani zigiri kɔrɔ yɛrɛ de ye ala kosumani kira tanu a tanu cogo la ala tanu a tanu cogo la hali ni bɛ mɔgɔ tanu a tanu cogo la kana fɛn fɔ maa la min t'a la ne ka se k'a fɔ sisan i tɔgɔ ne tɔgɔ ye Jɛnɛba Fane voilà ne ka se k'a fɔ ka Jɛnɛba tanu Jɛnɛba ye million di yan k'a sɔrɔ a ma di ne ma o ye haramuya kɔnɔna na zigiri de fɛn fɔ maa ma min b'a la kana fɛn da maa la min t'a la quoi ne y'o kɛ dɔrɔn e bɔra zigiri kɔnɔ i taara yɔrɔ wɛrɛ mais k'a kɛ dɔnkili ye mun nana ni o fana ye ka zigiri kɛ dɔnkili dali ye wala bon ka zigiri kɛ dɔnkili dali ye debi alakira Mamadu Mustafa tile la zigiri kun bɛ da Seku Bishiri ninnu ye alakira Mamadu Mustafa tanu arabukan lamana mais anw nana kɛ bamanankan lamɛn ye tuguni quoi sɔnni a bɛɛ ye kelen ye quoi Basiru bɛ se a bɛɛ la ok faamuyali sɔrɔli la oh Basiru komi zigiri an bɛ waati min na ko sisan fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri Basiru yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon ne fɛ fɔlɔ zigiri ni sisan zigiri a bɛɛ zigiri kelen de ye quoi a ma yɛlɛma o e yɛrɛ ko sisan fɔlɔ zigiri sisan zigiri mais zigiri ma yɛlɛma o kɛbagaw de yɛlɛmana sɔni zigiri ma yɛlɛma zigiri b'a cogoya la kɛbagaw de bɛ k'a yɛlɛma sɔni zigiri ma yɛlɛma o bɛ ka mun de kɛ k'a yɛlɛma bon ayiwa a kɛbagaw de kɔni bɛ k'a yɛlɛma voilà ni ye lamɛnni kɛ o bɛ dɔn ok faamuyali sɔrɔla la Basiru u b'a fɔ ko zigiri yɛrɛ an ka a bɛɛ b'a la dɔnkili ɲɛnajɛ ko cɛw ni musow man tɛ k'u don ɲɔgɔn na k'u ka dɔn kɛ Basiru hakilinata ye jumɛn ye o la aw minnu ye cɛw ye aw bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ musow ka ɲɛnajɛw kɛ e hakilinata ye mun ye o babu la bon sisan ne fɛ baasi tɛ a fɔra ko innal a'malu binniya baara bɛɛ ŋaniya de hali ne bɛ n tɛgɛ don e bolo mais ne y'a don i bolo ni ŋaniya dɔ de ye ala mago bɛ dusukun de la sɔnni kɛwale tɛ o dusukun ala kɛra Mamadu Mustafa tile la dununw fɔra kira yɛrɛ tun mana nisɔndiya kira n'a furumuso n'a denw o tun bɛ hali dɔn kɛ tɔla alibaduru alena de dara kira tile la ka jɛmɛ ni dununw fɔ o y'o yuguba dusukun de bɛ baara kɛ quoi sɔnni mɔgɔ a bɛ dɔn ka ɲɔgɔn kan k'a ban foyi
ne y'a faamuya san dusukun de bɛ baara kɛ voilà aw bɛ se ka dɔn kɛ ɲɔgɔn cɛ la mais fo aw dusukun de bɛ se ka a dɔn k'a fɔ min bɛ yen nɔ ŋaniya ok faamuyali sɔrɔ olu la Basiru diɲɛlatigɛ ko ko gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la Basiru yɛrɛ ko k'a y'a ka dɔnkilida daminɛ sa ka ca san 10 ye i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na k'a daminɛ na ka na fo sisan na bon Basiru ye gɛlɛya caman sɔrɔ ne ka zikiri waati na ma caman banana teriw b'o la hali somɔgɔya b'o la ko n tɛna kɛ zikiridala ye ko n bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn n ye gɛlɛya caman de sɔrɔ quoi vraiment o de la ne b'a fɔ mɔgɔw n'i donna baara o baara la n'i ma gɛlɛya sɔrɔ a la i bɛ bɔ a la o tɛ kɛ baara ye quoi Basiru ye gɛlɛya caman sɔrɔ a ka ca ok ala ka nɔgɔya kɛ ami arabi ala ka nɔgɔya kɛ ami ok Basiru ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan bon concert siraw fɛ ou bien ɲɛnajɛ siraw fɛ sɔni Basiru ka troupe b'a yɛrɛ bolo a ka minɛnw b'a bolo n ye nɔgɔya sɔrɔ gɛlɛya kɔfɛ quoi n ye gɛlɛya sɔrɔ kɔfɛ n nana nɔgɔya sɔrɔ ka n ka minɛnw bɛɛ sɔrɔ n yɛrɛ ka mobiliw sɔrɔ duw b'o la fo ka na muso 2 furu a kɔnɔna na concert la ni zikiridala wɔɔrɔw bɛ jɛ k'a kɛ mais n ka troupe dafalen bɛ n bolo ok faamuyali sɔrɔ olu la zikirida in kɔfɛ Basiru a bɛ baara wɛrɛ kɛ yan bon baara 2 tɛ ne na ni zikirida in tɛ baara 2 tɛ la ni zikirida tɛ ok faamuyali sɔrɔ olu la an ye dɔɔni kɛ kuma na Basiru bɛ se ka a ka musiki dɔɔni kɛ an kanubagaw kunna ka se k'u la nisɔndiya cogoya min na d'accord ala sɔnna ma mɔgɔ kana da mɔgɔ bɛɛ la bi mɔgɔ t'i danama ye mɔgɔ kana da mɔgɔ bɛɛ la bi mɔgɔ t'i danama ye ayi ne ti da mɔgɔ bɛɛ la bi mɔgɔ t'i danama ye i bi da mɔgɔ dɔ la k'i gindo kuma fɔ n'i bɔra kɛrɛfɛ n b'a lakale cogo wɛrɛ ne ti da mɔgɔ bɛɛ la bi mɔgɔ t'i danama ye mɔgɔ kana da mɔgɔ bɛɛ la bi mɔgɔ t'i danama ye e bi da mɔgɔ dɔ la k'i teri i bi kɛ kuma lagali teri i ka gindo kuma le fɔ i teri n'i bɔra kɛrɛfɛ de ala a b'a lakale cogo dɔ la i m'a fɔ cogo min na la wa ne siranna teriya ɲɛ mɔgɔ kana da mɔgɔ bɛɛ la bi mɔgɔ t'i danama ye ne ti da mɔgɔ bɛɛ la danaya banna bi mɔgɔ t'i danama ye o jara o ye tiɲɛ ye Basiru bi danaya kɔni a ka dɔgɔ dɛ siga t'a la ok faamuyali sɔrɔ olu la projet bɛ Basiru bolo dans l'avenir a bɛ n'o kɛ ka se ka zikiriko ka cogoya min zikiriko bɛ se ka don ba la cogoya min na bon o projet caman bɛ n bolo Basiru i yɛrɛ i sigi bɛ Bamakɔ yan wa ou bien i bɛ Segu yɛrɛ de bon n sigi bɛ Segu n ko n bɛ Bamakɔ yan ok i ka projet i bɛ ka i bɛ fɛ ka kɛ Segu yen nɔ de ya voilà yen n faso ye ok faamuyali sɔrɔ olu la zikiridala denmisɛnninw caman b'i bolo kalandenw caman bɛ n bolo kalanden caman i yɛrɛ dan b'a la k'a fɔ bi ni Basiru ma don min ta fa mɔgɔ bɛ n ka mɔgɔw la u bɛ se k'a kɛ i b'a fɔ Basiru yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogoya min na o maa kelen bɛ n bolo o kelen b'i bolo ok faamuyali sɔrɔ olu la Basiru delila ka voyager ka taa kɔkannaw na zikiri daw la concert ou bien ɲɛnajɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw la ou bien hali Mali kɔnɔna na yan fana bon Basiru ye concert kɛ Mali kɔnɔ a ye ɲɛnajɛw kɛ a taara Burukina n taara Abidjan ok faamuyali sɔrɔ olu la hali bi ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ami arabi ala k'i n'i ka kalandenw kanbɛn ok Basiru komi mɔgɔw ka kuma don ko zikiridalaw sisan komi i yɛrɛ ko kalanden b'i bolo ne ko n ko Basiru kana ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ sisan ne bɛ fɛ Basiru yɛrɛ de kana ne ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ a k'a daminɛ a k'a laban mais u b'a fɔ ko ni ne ko Basiru kana sisan
Basiru komi a yɛrɛ ko kalandenw b'a bolo a bɛ kalandenw ne bila kana joona a yɛrɛ bɛ na fɔ wula fɛ o b'a sɔrɔ ɲɛnajɛ yɛrɛ banna ka ban est-ce que o bɛ Basiru ka ko la bon Basiru ma deli k'a kɛ bon tɛ ala deli ŋ'o kɛ n bɛ kalandenw bila ka taa yanni mɔgɔ ka bɔ mairie la ka na tuma dɔw yɛrɛ la n bɛ kɔn ka taa mɔgɔ bɛ bɔ mairie la ka na n sɔrɔ yen mais k'a fɔ n ka kalandenw bila ka taa fo wula fɛ 16h ou bien 15h a ye ma deli k'o kɛ bon tɛ ala deli ala ka n bila o sira kan fana. ok faamuyali sɔrɔ la mais ni ɲɛnajɛ n'i bɛ fɛ ka Basiru ta sisan ɲɛnajɛ prix ko fana tɛ aw bila ɲɔgɔn na. bon ne ni maa tɛ tiɲɛ ɲɛnajɛ la parce que ne b'a bila n kɔnɔ ni e kelen kɛnɛ wele artiste ka ca zikiridala ka ca mais Basiru i kanu de bɛ na n bɛ fɛ i kana n ka ɲɛnajɛ kɛ tuma dɔ la Basiru yɛrɛ bɛ hali ɲɛnajɛ kɛ fu la kanu kama bilahi ka déplacer ka bɔ fo Segu ka n ka fɔlikɛlaw bɛɛ passer bɔ ka na kana ɲɛnajɛ kɛ kanu kama o b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ t'a tigi fɛ a tigi b'a fɔ Basiru n y'i kanu ala kama mais o se tɛ n ye n'i nana kɛ a bɛ diya n ye mais wari tɛ n bolo ne y'o caman kɛ Bamakɔ yan. ok faamuyali sɔrɔ la komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma Basiru kumakan jumɛn bɛ Basiru bolo k'a fɔ zikiridala denmisɛnnin tɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo min i b'a fɔ Basiru yɛrɛ y'a kɛ ten tɔ ka ɲɛ sɔrɔ ko la fana. bon kumakan min bɛ ne fɛ dɔrɔn an ka kɛ sabaliba ye ka muɲu kɛ sabali maa tɛ tɔgɔ sɔrɔ n'i ma sabali maa tɛ diɲɛ foyi sɔrɔ f'i ka sabali n'i kɛra artiste ye dɔrɔn a tɔ bɛɛ ka f'i ma a bɛɛ ka k'i la i kɛ sabali ne b'o de fɔ an ka kɛ sabaliba ye an k'a bɛɛ mɛn an k'a bɛɛ muɲu o de bɛ ne fɛ ka fɔ ka tila k'aw baarakɛlaw fana fo teleso jamakulu ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kunnafoni TV o bɛ o tɛ ka foli belebele kɛ aw yɛrɛ Sijani kɛnɛ laban ɲuman bɛ ala fɛ ala ko kalifa n'aw ma ala k'aw yɛrɛ sankɔrɔta tiɲɛ yɛrɛ la teleso y'a dan don vraiment ok a diyara n ye Basiru i ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛnw de man di i ye i n'i ka baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. bon ne ka baara kɔnɔna na ne tɛ jɔnmaaya de fɛ ne ko an k'a kɛ tan an k'a kɛ ten i b'a fɔ i bɛ se k'a fɔ fɔlikɛlaw ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na fɔlikɛla dɔ b'a da ka sunɔgɔ kɛ ko ni dɔnkilidala ma taa n yɛrɛ tɛ taa bon o kɔni o yɔrɔ ma di ok faamuyali sɔrɔ la fɛn jumɛn fana ka Basiru ye min tɛ o parti kɔnɔna fana ye a n'a baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ tugun. bon fɛn min ka di n dɔrɔn an ka bɛn dɔrɔn bɛn ok parce que adamadenw n'a bɛnna dɔrɔn a bɛ nɔ caman bɔ. ok faamuyali sɔrɔ la ok Basiru émission sera kuncɛli yɔrɔ ma folikan min bɛ Basiru bolo k'a fɔ a kanubagaw ye a n'an filɛlibagaw ye Basiru bɛ se k'o fɔ an n'an kanubagaw ye yanni an ka taa a bɛ tila ka misiki dɔ k'a la an b'an show la ka sɔrɔ ka bayibayi kɛ kanubagaw la. bon folikan min bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ ani jamu na mɔgɔ mɔgɔ de b'a la ka téléson in suit YouTube Facebook réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka n ka Seko fo a yɛrɛ b'a suit kosɛbɛ donc ka parrain yɛrɛ n'o Cheikh Muktar Timboy ka foli belebele k'a ye ani jinɛtigi Lasi a b'a suit kojugu u b'a suit kosɛbɛ an bɛ foli belebele d'u ma ani kanubaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an donna fili min na a ka yafa an ma denmisɛnya don. ok faamuyali sɔrɔ la Basiru bɛ an show an bɛ sɔrɔ ka bayibayi kɛ kanubagaw la ni Ala sɔnna a ma. Laba walai masiti labano mbi barikada ala mbi soli chaya kira ba mamaduka masiti labano laba jurude flemulude uyada na kone bi namarake uyolaje o makene sonye uyada na kone bi ngalotike uyolaje o makene sonye
u y'a danna ko ne bi yaala kɛ u y'o lajɛ Basiru Jara sɔn tɛ wa ne y'a to Ala ma silamɛ jama kɛ sabali sɔnkoma ni bankoma la bi se ko la dɛ i ye bi barika da masadu ye wayidu k'a sɔli kɛ Alakira Mamadu de kan kira fɔlɔ ye Muhamadu kira laban ye Muhamadu ibnu Abdullahi Mali kunnafoni TV jamakulu ala aw sara bi Ala bolo sababu ɲuman Ayuba Bubakar Fama a barika kanu de la laban juru de filɛ dɛ wa mi jama barika da i ye Basiru Jara bi baroni na a baro bi kala ni kira kama bɛɛ bi sa fɔ Ala kelen wahidu a diyara mɔgɔ min ye Ala dɔn n'a ma diya mɔgɔ min ye Ala dɔn Ala t'i fatu ne bi Alakira Mamadu fɛ ciba fɔlɔ ni laban a fɔra Mamadu min ma ko Muhammadun Ahmadun Hamidun Mahmudun Ahidun Wahidun Mahin Hashirun Akhibun Toha Yasi Tohirun Mutahirun Toyibun Sayyidun Arasulun Arasurahama Kamilun Iklilun Mudassirun Muzammilun Abdullahi Habibullah Sofiyullah Najihullah Kalimullah Katul Anbiyai Katim Rusuli Muye Munijin Nazirun Bashirun Mubashirun Zukuwati Zuhurmati Zumakanati Zu Izi Zufadilin Nimbafora Alakira Muhammadu ma Mali Kunnafoni TV nya Khalifa Mamadu ma Ala kana kɛ jugu sako de a y'a fɔ Amina yarabi Ala kana faden jugu sawla wa ni digilen bɛ mɔgɔ dɔ la fo sigilen b'i ɲanamini i y'an b'a kɛ kuma Mali Kunnafoni TV de kan nin digilen bɛ jaloux de la dɛ e jaloux kɛ tantamolo a digilen bɛ mɔgɔ dɔ la fo sigilen b'i ɲanamini wa ni digilen bɛ mɔgɔ dɔ la fo sigilen b'i kebe kebe laban kaside beki laban joro tinyati dokaba. C'est bien. Ok, Basiru Ojara. Ok, ami Basiru fo danta foli mina inana wele lamɛ fana a diyara n ye Ala k'i bolo m'i ka baara la Ala k'an to ɲɔgɔn ye ni ka kɛ ko daminɛ ni ka na k'a laban ye. Ok, kanubagaw ni ne kun b'an bolo bi ka yira aw la aw ye faamuyali caman sɔrɔ a ka kɔni wa n b'a dɔn mɔgɔ caman y'i dɔn ɲɛnama. Ok, an b'a fɔ k'aw ka connectelen to Mali Kunnafoni.net Ale Jabaranin na a ka j'aime ani commentaire kɛ an ka video kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.